من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Boubacar Sidiki biye jumaye biye lahoroma donye biye jumaye Boubacar Sidiki ka do ka Allahu Ta'ala deli ka gera Allahu Ta'ala la I ka duwa ka mina yi shukoni dukse jete Boubacar Sidiki ka do juma dunya do ala ka nga deli sa kalutan fla ala ka nga madi ka nga ke Allah sabula ale de nyeda ale de laharada mi nyenne maye ani kabako fa ni betigi Allahu Ta'ala masaya bele jele bi ba ka min do aka masaya la subhanahu wa ta'ala ala ko anga deli nanya ala deli ala biso Boubacar Sidiki ka do mi nye bi juma do ena jango sungolo I ka do akileta laban Boubacar Sidiki ka do fe bele jele be mine foni saliara Boubacar Sidiki fe bele jele mine ala ko anga shun anga sali Boubacar Sidiki no ko ni ma mi mashun ni masali wo abe mumba ala ka ala yala foi equitation mugo ta ala la ndi sali abe mumba ala ka ala ta foi wala Boubacar Sidiki ma mi nye sa kaluta na flashun ma mi nye dugolo fa be ka sali abe do fara ala ka bonya kan ta foi fara ka ikashuni kasali ito ka ala iboki yere ambe ala deli ya Allah ambe sugolo ba minani Allah rama barka kama anye duwa ni sali minunge ay sarakati bo minunge ala akama here mi na to ango nyana here mi na bo sura lahara ala ikaro here bambali shuranga jamana kono anga jamana de kishi ala anga jamana kishi katanga ala min dale be ka jamana jegere ambe mindo ande mindo ambe min galama Boubacar Sidiki ka do min dabali tigelen be ni jamba kebo do obi jamana ngono wala mo bi jamana koka ala anya nyini fe ku halaki o kika ala kama ko Muhammadu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam o ke magani madina barka kama aka kurishu barka kama ala ambe de dele de bi deli ala masawara te dugulo safe eko setigite eko ala e de bi nyawuli sawo yala ala e de buna adama de kelengere na bela jele da ka bena jugo da ka bena hakili da masat mem so ko kenne ala te ala ambi deli ala sungolo bay boya kama ala ambi deli sungolo to mi nye ka amusa ko no yanye ya Allah sawara sungolo ya rabbi ala ko fara no ya ango ye ya Allah aywa afami itakana senga ndama senga o ibe ga hamiya ibe sawara ta inala sona Johnny ege e ujurotana masha Allah Boubacar Sidiki anga dugo ke dugo de kana sasa ibe saware inala so ko ni e ma nye do ye kana to ndai mai de kana to daga de aywa asalamu ndamai aywa subhanallah anga dugo mine rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar Allah la ilaha illa wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam على سيدنا محمد عبده ورسوله آمين الله لا شريك له الحي آمين الحمد لله رب العالمين Panda ni abol ko chien baworo chien keme ani biolofla ani chien kele odo Boubacar Sidiki ni ma min ba nyani ma awole nyuma do do ya tawolo o mo jate Boubacar Sidiki ka do wuli ka joni chesri jamana kono nyiningali de kele do yalma mi nyaras bashi rose vicher ubi kaso kono yalma nake ku damana ko kewa nyiningali Boubacar Sidiki ka do nyiningali tomi be o geleni gelami ndele do ku segere Boubacar Sidiki ku sebe koro degu iri keko fla I ka do sangele kono Boubacar Sidiki ka do sosoli ani fenja mande mo ko ni bara ko fo jango jere jakulu mimbu usawoyala no esederi Boubacar Sidiki ka do awo jere jakulu chamande farala nyanga kakili jaga boka Boubacar Sidiki ka do mimbi mbali kono ani mbali ko kan inafo Amnesty International Fédération internationale pour les droits humains Commission nationale des droits de l'homme kata c'est association malienne des droits de l'homme
min ye ayiwa Union européenne olu ka cidenw bɛ kɛnɛ kan Union africaine ka cidenw bɛ kɛnɛ kan lasigidenso minnu bɛ Mali kɔnɔ Amérique ka taa se Faransi ma Grande-Bretagne Canada Allemagne Pays-Bas Danemark Côte d'Ivoire Sénégal Nigeria Bɔgɔsiriki ka taa fara i k'a dɔn jɛrɛjɛkulu min n'o ye CDR ye min ye Arasbasi yɛrɛ a ka tɔnjɛkulu u ye kunnafoni di kɛ kunnafoni di min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin olu ka ciden ani min b'u ka kuma lase Mohamed Isu Bacil n'u k'a ma Arasbasi Urukiya Dumbiya n'u k'a ma Rose Vichère Bɔgɔsiriki u kamana ganna u ma fɛnkɔni dun sabula ninnu minɛnen ka datugu kaso la a bɛ ni ka san damadɔ bɔ Bɔgɔsiriki k'a dɔn kiiri tɛ kɛ ɲininkali tɛ kɛ u tɛ bila o tuma mun de bɛ nin ko in kɔfɛ Bɔgɔsiriki k'a dɔn nin ye ko ye min ka gɛlɛn fo k'a fɔ k'a to ten hakaja Arasa a kanubaw Bɔgɔsiriki u kɔni y'a ye k'a fɔ cɛmancɛ fanga n'o ye sɔrɔdasiw ye Bɔgɔsiriki k'a dɔn u kelen bɛ k'u ɲimi kosɛbɛ Arasa nɔfɛ mun de bɛ yen de mun de kɛra Bɔgɔsiriki n'i ye jamana ta k'a lajɛ sariya bɛ fɛn minnu ni fɛn minnu fɔ jango minɛniko la o caman sɔsɔlen bɛ i k'a dɔn Arasa minɛniko la ka sababu kɛ mun ye Bɔgɔsiriki n'i ye hakilinaw ta k'u lajɛ kabini mars kalo tile 13 san 2023 procureur Dirisa Touré tribunal première instance min ye commune 4 n'a ye Bamakɔ yan Mohamed Isu Bacili i k'a dɔn ale kun y'a bilali kunfɔlɔ min kɛra Bɔgɔsiriki k'a dɔn a ma mɛn juillet kalo tile 5 san 2023 i k'a dɔn wele dara a ma tuguni sabula kiiri min kɛra a fɔra ko min ye ayiwa kalo 18 kaso datuguli Bɔgɔsiriki k'a dɔn a b'o kɛ o dun y'a sɔrɔ kɔnɔntɔn min n'o dulonnen don kun gɛnbɛ Bɔgɔsiriki n'i ye ninnu ŋoloma ka taa se Madame Urukiatu Dumbiya n'u k'a ma Rose Vichère Bɔgɔsiriki ale fana minɛna mars kalo tile 13 san 2023 min ye ɲangini ye a bilala kaso la san 1 datuguli Bɔgɔsiriki ka sababu kɛ a ye kuma minnu fɔ i k'a dɔn a bɛ mɔɔw hawuja a bɛ mɔɔw ɲamaki min ka kɛ fanga kan a bɛ jamana ɲaami min bɔra sariyatigiw fɛ o ye nin ye a ka kiiri fɔlɔ kɛra min ye parquet commune 4 na Bɔgɔsiriki nana ni dossier wɛrɛ k'o fara a kan min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin i n'a fɔ dossier fɔlɔ in min bɛna o kɔkɔrɔma don o filanan fana nana Bɔgɔsiriki a nana jira k'a fɔ min kɔni ye jɛ ye jɛjugu min bɛ taa jamana juguya la ni u bɛ hakili a wa tiɲɛ yɛrɛ bila jamanadenw na i n'a fɔ siya woloma walima ka taa se diinɛ ko ma Bɔgɔsiriki n'i ye nin jalakiw ta ka da ɲɔgɔn kan sɛbɛnnikɛla ko a fanga barika bonyana kosɛbɛ kiiritigɛla n'o ye juge d'instruction Sidi Mayiga o min i k'a dɔn n'ale y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi san 1 ani ayiwa tila kaso datuguli min ye Arasbasi ani Rose Vichère Bɔgɔsiriki k'a dɔn nin si ma kɛ a damata ko ye koyi nka n'i ye sariyakisɛw ta sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn min kɔni ye sariya bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ yɔrɔ dɔ la u ka k'u la sabula kiiri kelen Bɔgɔsiriki k'a dɔn sɛbɛnfura kelen jalaki kelen a bɛɛ ka kɛ i k'a dɔn san 1 kɔnɔ maa kelen nɔfɛ u y'a jira k'a fɔ sariyatigiw fɛ yen o man kan n'i ye soronin donbaw ta olu ye wulikajɔ ni a hakili jagabɔ min kɛ ka kiiritigɛlaw sɛgɛrɛ u y'a ɲini n'a ma ɲɛ k'a fɔ kiiri pewu ma kɛ o tuma u b'a ɲini cogo bɛɛ lajɛlen na ninnu kɔni ka bila liberté provisoire la o bɛ kɛ sababu ye min kɔni ye kiiri yɛrɛ ye ani sɛgɛsɛgɛli tɔ ka kɛ ka sɔrɔ u b'u kaso Bɔgɔsiriki ka bande kɛr'o ma kolokoto a bɛ n'a fɔ ninnu kɔni y'u damatɔ ko kɛ jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko sariya bolo fɛn o fɛn bɛ jamana kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen nana wuli Arasa nɔfɛ min ye pôle national lutte anti cybercriminalité Musa Jara o min n'o ye procureur ka kuma bato n'o ye tribunal n'o ye Adama Kulubali ye Bɔgɔsiriki ninnu bɛɛ lajɛlen ka jalaki sɛbɛn a bɛ ko in sɛbɛn kɛra gɛlɛya de ye min kɔni ye kalo 2 ye juge d'instruction pôle national de lutte contre cybercriminalité ale kun y'a ɲini k'a fɔ min yɛrɛ ye filɛli ye u ka taa kɛ ni maa ninnu na n'a sɔrɔla o ni hakili i k'a dɔn o dafalen bɛ Rose Vichère o kɔni dɔgɔtɔrɔw taar'o lajɛ nka hali bi maa ma taa Arasa ɲininka dɔgɔtɔrɔ ma s'a ma k'a ɲininka o fana kun ye mun ye Bɔgɔsiriki k'a dɔn sigi kelen don k'u ka kiiri kɔnɔ CDR olu kɔni y'a jira fantan 4 bɛɛ lajɛlen na bin kelen d'u kan sabula Arasa ka nin minɛni olu kɔni dabali banna u kamana guana Bɔgɔsiriki k'a dɔn ayiwa sariyatigiw a ni ɲininka fanga yalima olu da bɛ ko kelen na nin dossier in na wa min kɔni jɛlen don a dɔnna k'a fɔ Arasa ye cɛkunba ye Bɔgɔsiriki a ka kumaw a n'a ka wulikajɔw Bɔgɔsiriki k'a dɔn a ka farin kosɛbɛ min ye Rose Vichère dɔw yɛrɛ kɔni y'a jira sa a na kɛ min ye jalatigiw ye sɔrɔdasi minnu bi fanga na
yalima o sirannen don ninnu ka kumaw de ɲɛ wa yalima gɛlɛya wɛrɛ jumɛn de bɛ yen ko in kɔni ma nɔgɔya Bougazelli ka sababu kɛ mun ye ni maa fila bɛɛ lajɛlen y'a damata ko ye Bougazelli ni fɛɛrɛ ma tigɛ ka dabali tigɛ a laban o laban to a tiɲɛ kana sɔrɔ a la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara l'indépendant ne y'o bila challenger bɛ o ta maa min ka fasiri ye nin ye o ye Aka ye Aka ko min ye rapport du bureau du vérificateur général ye CMDT kan ko jɔnko ala ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na n'i y'a ta k'a lajɛ rapport in yɛrɛ a sigila sen kan mars kalo tile 17 san 2025 wa n'i y'a lajɛ a bɛ kolonkolon furancɛ min kɔnɔna na CMDT kunkanko kibaruya la k'a minɛ san 2020 2021 22 23 fo ka se juillet kalo tile 31 ma san 2024 wa n'i y'a lajɛ fana e ko a kɛn bɛ bɛɛ lajɛlen ka barosen ye barodaw la bawo min ye nafolo tununko kuma min n'o bɛ senna n'o bɛ ti hakɛ bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 4 a n'a kunkan fɛn na ko nka ko n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ fɛn minnu nɔfɛ a ɲɛsin bɛ fɛn minnu ma jɔnjɔn o de ye bagaji minnu bɛ yen n'a fɔra ko CMDT olu san ka taa sɔrɔla ko yamaruya kun t'a bolo n'an k'a ma ko homologation ka taa se fana min ye caution de bonne fin d'exécution ye o tɛ dɔwɛrɛ ye sugubulon bɛ ta ka di maa minnu ma olu kan ka tɔrɔmɔɲɔn dɔ de bila sugubulon kunkɔrɔ ni baara banna a ko kan ka taa lataama sariya sira bolo kan cogo min na o taabolo bɛɛ lajɛlen o bɛ labato nka ko n'i y'a lajɛ min ye fasirikɛla ye n'o ye Aka ye ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ min ye CMDT ka nin wulikajɔ ye bagaji minnu n'olu b'a la ka kofɔ o bɛ o kolonwolola furancɛ min kɔnɔ n'an k'a ma ko campagne agricole o daminɛna san 2023 ka se 24 ma wa ko n'i y'a lajɛ ko kɔrɔ fana a bagaji ninnu dala fɛn minnu kama o ye fɛn ɲɛnamaniw ye minnu ka jugu kɔɔri ma n'a ka jugu kɔɔrikala yɛrɛ fana ma o de bɛ wele ko jacide o jacide min fana filɛ nin ye bagaji ninnu na i b'a ye k'a fɔ min ye jacide kɛlɛnna ye type ulala ka taa se WG ma fo ka taa se Jacob Bia ma min ye flyer plus ye min bɛ tali kɛ ni bagaji ni fɛn ɲɛnamani ninnu kɛlɛli o bɛna ko sanfɛla la ko nka ko bagaji ninnu ma ta ka suganti CMDT fɛ tɛ koyi bawo min ye anw ka ɲininikɛ jɛkuluba min bɛ yan anw k'a ma ko institut d'économie rurale bakuruba la an k'a ma ko IER olu ni farafinna tilebinfɛ bolo tɔnba dɔ de kɛn bɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'a bɛ wele ko conseil du programme régional de production intégrée du coton en Afrique an k'a ma ko PRPK ninnu bɛɛ lajɛlen de y'u ka yamaruya di n'a ma ɲɛ k'a fɔ campagne 2022-2023 n'o o tɛmɛna n'o kɛra gɛlɛya kɔnɔ 2023 ni 2024 o min kɔni n'o kun kan ka kunbɛn ka nin fɛn ɲɛnamani ninnu olu ka sira da u ɲɛ u kana tiɲɛni kɛ kɔɔri sɛnɛnaw ka forow kɔnɔna na o de kɛra sababu ye yamaruya dila u ma bawo min ye anw yɛrɛ ka jamana ɲɛmaaw ye u ye yamaruya sɛbɛn kɛ n'an k'a ma ko décret o décret fana n'i y'o ta k'o lajɛ décret numéro 2023 0261 PTRM min n'o ta la avril kalo dɔ tile 24 san 2023 min bɛ yamaruya di k'a fɔ min ye bagaji ye a ka bɔ jamana kɔ kan ni ka don ni a ye n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye nin bagaji ninnu ye a nali a kɛra sababu ye ni ka jasidi n'o ye fɛn ɲɛnamani ninnu ye minnu b'an ka kɔɔriw ni k'o tiɲɛ an bolo k'a to forow kɔnɔna na ka se ka dankari kɛ u ka wulikajɔ la bawo anw ka jamana a kun ye jɔyɔrɔ dɔ sɔrɔ kɔɔri la n'i y'a ta k'a lajɛ nin fɛn ɲɛnamani ninnu n'o ye kɔɔri ndugumisɛn ninnu ye ninnu kɔni nana kɛ sababu ye sa farafinna tilebinfɛ bolo yɛrɛ kɔnɔna na 100 sarala 50 o bɛɛ lajɛlen kɛra majɛ ye wa ka se ka o ko in ni ka o kunbɛn o de kɛra sababu ye nin décret o ka ta wa o décret talen kɔ jamanakuntigi fɛ min ye anw ka cakɛda min bɛ yen n'o ye DGCC ye o fana o ye wulikajɔ kɛ o ka wulikajɔ sabula sa n'ale fana ka décret numéro 2023 0261 PTRM n'o ta la avril kalo dɔ tile 24 n'o bɛ kɛ sababu ye yamaruya di ka kɛ ni bagaji ninnu nana anw ka doyen minnu bɛ n'u b'an ka dancɛ kɔlɔsi olu ka se ka yamaruya di sa balan kana da nin fɛnw doli ye anw ka jamana kɔnɔna na wa nin bɛɛ lajɛlen de faralen ɲɔgɔn kan i b'a ye k'a fɔ min ye bureau du vérificateur général ye ni nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔla ye wa nin bɛɛ lajɛlen wulikajɔ baw u ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka ɲɛsin an ka doyenw ka cɛkɛda bonda ma olu y'a jira ko Bill Hack min ye nin sɛbɛn ninnu ye nin sɛbɛn fɔra n'o ye président ka décret ka taa se DGCC ka yamaru sɛbɛn ma nin bɛɛ lajɛlen kɔni jɛlen don wa ko n'i y'a lajɛ CMDT a bɛ wulikajɔ la a bɛ ɲini ka waati jan bɔ wa n'i y'a lajɛ fana jɔyɔrɔ fɔlɔ min n'an kɛn bɛ k'o sɔrɔ waati tɛmɛnlenw na min ye nin fɛn ɲɛnamani ninnu ka nali ye a kɛra sababu ye
ye k'an ka jɔyɔrɔ ko ni k'an furan ka bɔ yen ni ka maa wɛrɛ bila an jɔyɔrɔ la wa nin bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan i b'a ye k'a fɔ kɔrɔfɔ bɛ tɔrɔmɔɲɔ min yɛrɛ nɔfɛ n'o ye CFA miliyari 2 n'a kunkanfɛn ye o min fana filɛ nin ye o bɛ latɛmɛ CMDT ani BNDA ni ɲɔgɔn cɛ wa o taabolo caman bɛ yen CMDT kɔni y'a jira sa k'a fɔ min ye laɲini min n'o kun t'a fɛ ka ɲɛsin a ma n'o ye sɛbɛnfura n'an b'a wele ko traite o traite sigiyɔrɔma 3 kun don a y'a jira k'a fɔ min ye 2 bɛ traite ninnu na ale tɛna yamaruya di k'a fɔ min ye nafolo ye o ka ta ka bɔ a ka compte kɔnɔna na bawo ale yɛrɛ ma nafolo sɔrɔ fɔlɔ nin bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ min ye rapport du bureau du vérificateur général ye wuli ka jɔ ka kɛ ka ɲɛsin a ma k'a ko sɛgɛsɛgɛ a nɔfɛ waasa fɛn ninnu minnu ɲaamin bɛ ɲɔgɔn na olu bɛɛ lajɛlen ka se ka bɔ ɲɔgɔn na nin ye sɛbɛn ye sɛbɛn min y'a salo ka bɔ le challenger kɔnɔ a ka fasiri don Jeka pub kaka feere fɛnw la ne ko bala cogo bɛ di bagajiri ki mɛ bolo bugɔ ka don ni kɔni sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui a bolo ko siɲɛ 450 50 ani siɲɛ 2 o ye dɔ kɛ bagajiri k'a bɛrɛ ta den min b'a fɛ ka fɔɔnɔ n'i y'i bolo kasa ma tɛmɛ o n'u kɔrɔ a bɛ teliya o ye fɔɔnɔ teriyalen ye bagajiri ki i k'a dɔn i bɔra ka kɔrɔfɔ min fɔ vérificateur général i k'a dɔn a ka ɲɛfɔli la CMDT u y'a dɛrɛ yɛrɛ dɛ bagajiri ki k'a dɔn ŋanamu ani wari jagoya bɔli Boubacar k'i k'a dɔn CMDT vérificateur général taara ay waa da ye san 2020-2024 sɛbɛnfura fɔn fɔn n'a bɛ nafolo ko de ko fɔ ka taa bɛɛ lajɛlen ta kelen kelen ni k'a fura k'a jɛ Boubacar k'i k'a dɔn ka sɛbɛnw ni ka taa di sariyatigiw ma PDG kɔrɔ Nangɔ Danbɛlɛ Boubacar k'i k'a dɔn Nangɔ banabaatɔ Boubacar k'i k'a dɔn a tɛ kisi kana se o dɔgɔtɔrɔ ye wa a ma kɛnɛ o e ma Nangɔ tamatɔ ya a bɛ yɛrɛ di Boubacar fasiriba ko a ko Nangɔ Danbɛlɛ i k'a dɔn ka k'o fana ɲɛ wari min dununnen don u nɔfɛ bi Boubacar k'i CFA wari miliyari 6 o ka ca maa kelen ma Boubacar k'i k'a dɔn Nangɔ Danbɛlɛ ni jɛw u nana ni awa binfala ani fɛn ɲɛnama fala dɔ ye Boubacar k'i min yɛrɛ kɔni ko ma fɔ yamaruya ma di min yɛrɛ i k'a dɔn a sanni feere la i k'a donni kana jamana kɔnɔ Boubacar ko k'i bɔ yen ni marché dira l'impôt minnu kan ka sara Boubacar ko o l'impôt n'i y'o fana jateminɛ o bɛ t'i jɔ kasabi min na o fana ma kɛ Boubacar k'i k'a dɔn awa caution min kan ka di sugubulo dir'i ma i bɛ wari dɔ bila a kɔnkɔrɔ Boubacar ko o fana ma kɛ sɛbɛnnikɛla ko vérificateur général ka nin sɛgɛsɛgɛliw i k'a dɔn CMDT kunna i b'a ye k'a fɔ a fanga bonyana koyi kabini san 2020 21 22 23 24 juillet kalo tile 30 e bɛ se k'a faamu cogo di Boubacar k'i k'a dɔn awa kuma min n'u nana ɲɔgɔn ye Nangɔ Danbɛlɛ n'a jɛɲɔgɔnw Boubacar k'i k'a dɔn joona min kɔni ye binfala i k'a dɔn ani fɛn ɲɛnama fala dɔ ye Boubacar k'o ka donni kana jamana kɔnɔ sabula mɔgɔw selen don a ma sɛbɛnnikɛla ko a donnama in kama Boubacar k'o mago kun tɛ yen o k'i bɔ yen olu de ye lettre kɛ ka sɛbɛnfuraw kɛ k'a ɲɛsin jamana masakɛ ma yamaruya ka se ka di min b'a to nin fɛn ninnu bɛna sabula i k'a dɔn foro kɔnɔnaw na a mɔgɔ jɔlen don Boubacar k'i k'a dɔn ayiwa n'i ye sɛbɛnni kɛ ka fɛn ɲɛɲini bɛ ɲɛfɔli kɛ nin kan ka kɛ nin ye nin kan ka kɛ nin ye Boubacar paraw Nangɔ ko nin ka lettre ci faama ma k'a fɔ an mago bɛna se nin ma yamaruya ma d'a ma a ma fɔ a ma fɔ ayi Boubacar k'o yɔrɔ bɛɛ i k'a dɔn sɔmin kelen kun don k'a fɔ ni maralen kun bɛ fa dɔ fɛ Boubacar k'o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na o sinna k'o bɔ ten k'o sɛbɛnfuraw dilan min ye CFA wari miliyari 6 a cɛtigɛ den n'o ye bolofara bolomisɛnninw ye ka ca miliyari 2 fa dɔ fɛ nka n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa bɛn miliyari 6 ma a ko n'i ye ko in ta k'a lajɛ Boubacar k'i minan nana a dikunkun dɛ a sankunkun dɛ Boubacar k'i kelen minan in yɛrɛ man ɲi i k'a dɔn a binfala a kɔnnen don kosɛbɛ o k'i bɔ yen nin bɛɛ lajɛlen kun ye mun ye Boubacar k'i a sɛbɛnnikɛla ko n'i ye ko ta k'u lajɛ nin fɛn in maralen kun bɛ u bolo magasin kɔnɔ Boubacar k'i k'a dɔn wari ka taa k'an dan o natabaya de filɛ k'u don nin na a ko wuli ka jɔ ni jateminɛw na Nangɔ Danbɛlɛ kɔni a n'a kɛrɛfɛmaw comptable ka taa se i k'a dɔn waribɔlaw ma u y'a ŋanamu o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la ka CFA wari miliyari 6 bɔ Boubacar vérificateur général tɛmɛnen a ye ko in sɛgɛsɛgɛ k'a sɛgɛsɛgɛ Boubacar ko an bɛ donni minɛ ko bi min ye Samba Babi de tɛ yan o de tɛ vérificateur général ya o don Samba Alhamdu Babi ale don kunigɛjɛ in dɛ yan a kun jɛ bɛ pan a m'o bɛɛ lajɛ a la dɛ ne b'a ye waati min o b'a sɔrɔ fugula b'a kunkolo la ayiwa si tɛ bɔ nin jɛ in kunkolo la dɛ si tɛ bɔ maa ma kunkolo la n'o ye min minɛ a t'a bila f'a ka tiɲɛ bi a bɛ fɛ ka mun fɔ sa e yɛrɛ bɛ ten o nka e n'ale de tɛ kelen ye sabula e ti tiɲɛ fɔ
abana ni la no ni la ka bona galon diga non atiba ite sabali nga kelewa nya nyu waziriki semeni gala ko akika do min woni na ngoye waziriki ka do ala de be se ka kishi no te ni 20 minutes ju bolimbe waziriki ka do abitoni na sei jabana kunigi mi ya mori afa mi zanina e kasinga to nana masumale takabo ikado wo kono waziriki ka daba kama waso wari kana ta ka da waziriki ka kwambi doni mina ko bi nango ajoro mai ningu ye sebeni anye mi bo aujourd'hui kono akabi bolila karamo de votre wara aujourd'hui Mali ambu fo yintega do ne sabab bo sabab no kama ko l'indicateur du renouveau bala Soumaïla Traoré ni aka fasiri bala ko mi muga ngo kuma mi no fola de an banga e credu wala nga orange mona munu labara wasa mi anga mama ko yo bela jile be se ka do bala chugo mina e ko anga ministry so mi na nyeshimbe anga jamana kalangoma nyama ba no ministry ere Dr Amadou Sy Sabane ngo alamusa ka be marsigalo muga masa 2025 wera ka ministry so nyoya ka so bakon nana e ko ama kuna funundi barota ka nyeshi la kilometer chama mawa ma be ki dabe do kalangola ay wuli ka joke ku belajile wele wasa ni haglnai abese ka famu jogo mina baw ni ataka alaje ako ko mi tormoyo mi no betika ka bo anga orange mono uketolala wala manga credu $100 akera sa move Africa Malitali foka ta se orange monema ninko nunun belajile tormoyo mona franywanga abeke ka bara minge ko bara ko nafa de ka laje o bel laje Dr Amadou Sy Sabane ka fola ale ko ni hajira sa ka fo misali mi sango defu temele ibaye ka fo keme sarala muka ani duru ko anga kalamlu o masaka o lokol do ni ka ulu bismillah ka sabuge kalanso ma o danyai bawo niya laje tormoyo yi kwa kunganga nyefode yana ko kadamna ko sebe mo kunganga no nyemawe olu kunganga me ko inganga nyefo aka do mo haglife bawo abeba ko amoko assurance maladie obligatoire e ado na le ngurani be banana be betlala kana ala de deli tugo be do ala e bi do ala tugo hali sini do be bolla no fe ko ime o chogo dila ni Dr Amadou Sy Sabane ka korofo laje ka yeshi lokali alla baraba ma ade kunungo alamuza marsalo tele muka sa 2025 akoni ajira sa ka fo ambele kanga antesri ko jamana kundigi no ye chamajoro fanga nyamai general Darme Assimi Goita akodoni mina akalla seli do seve ko wakoni adam nele ko mo ma korofo e bu ma famu bawo nango kame kan yere anga on yere amma ko mama ko be jonna fulo mununa o fero kanga tike chogomina kanga ngo fero de dabali tike o dite tike na yerete ati famu o de ato nyefolu nganga ke ka meka ko nyefo yani akobe nyami problème mi jamana nyemo uti kumade ko ti fe nyefo ka communication gouvernementalité o de jengeledu e voilà ko sai na uye atelier do CCB la ko munu mbe gouvernement ga la seluge ke rayo bala journaliste mo chama welela ga ako alisa ako mati amadle de et voilà ma place et voilà ma place ne placé de flanier asimu kerefe yo beni sabela che et na e ko ni nema be fon fa be kurdo ka tay aya passe nyabla ke me kene tay woni yo mawdo wallahi na ko ene weli daba ba fe jamana dunga ni vam mbi mo faranga minu ba baranye do ñu weli ambi ñefoli ke kasura makeli gelay jamana do musi beni so jale ko musi ga war sarati inde efsi ga enta fe ngati mbawta no ama famu c'est ça mon travail ay we ka ga baram nge fleni odlata Allah e ma ñefone sa ndemana ni gawo mais viera na mi fasri gala de bala Soumaïla Traoré ale ya jira l'indicateur du renouveau konnana ko Dr Amadou Sy Sabane ministre de l'éducation nationale jongo ala ko ne hagilna ko bela jile de kanga ko koromado ko ba ko mi ye kurango e o de fora ko taxi bena takake ka kurango de nyena bo ko kurango dron dere fembe ko jamana de mama ko be sama logol ko be ola sira ko be ola kata se docteur so koma ali fembe munu be sika ke na faye jamana de ma wati ni do na tawla na fule mana faranyonga be taka
do de dafe ni nde kɛra sabu a ka se ka nin baro da la sigi ni ka u boloda kunun ko alamza ka ɲɛsi min ye wulikajɔ ninnu ye ka ɲɛfɔli ba kɛ a ko kan min ɲɛfɔli kɛnɛ kan sa i b'a ye k'a fɔ min ye FENAPEM ye min n'olu ka ɲɛma n'o tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ n'o y'a président ye Yakuba Danbɛlɛ Fédération nationale des parents d'élèves du Mali ka taa se lɔkɔli yɛrɛ maa o maa bɛ yen n'olu jɔyɔrɔ ka bon lɔkɔliko da la an ka jamana kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen kun welelen don Fatirikɛba ka fɔ la sa min ye ministre ye a ko k'an k'an cɛsiri an ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ u ka baara la a bɛ kɛ sabu ye waasa min ye kumasuli ye an ka n'o sɔrɔ waati ani don nataw kɔnɔna na nin ko sɛbɛn min y'a salo ka bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔ Bala Sumayila Tarawele a ka fasiri don Bɔsiriki maa min ni muso ye ɲɔgɔn dɔ do a jɔ sira fɛ Bɔsiriki y'o furu n'o ko a bɛ taa sugu jɔ i da bɛ tigɛ Bɔsiriki n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma soir de Bamako wula maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Yusufu Konatɛ Yusufu Konatɛ ko 20 ni awa tanda min bɛ bɔ an ka téléphone ci wari la a nafa dɔ filɛ Bɔsiriki k'a dɔn ayiwa min kɔni ye jɛma ye jɛma mara bolo Bɔsiriki k'a dɔn gouvernement ye kun k'a bɔ entreprise générale entreprise commerce générale Fode Kulubali ani gouvernement bɛnna miliyari 1 ani miliyɔn 242 ani 2 Bɔsiriki k'a dɔn mobile jɔyɔrɔ i k'a dɔn jɛma a commune kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye jɛma dugu ye n'i y'a ta k'a lajɛ dugu walankatalen dugu barikama dugu min ni fangaba b'a la Bɔsiriki nka mobile bi jɔ cogo cɛjugu bɛɛ lajɛlen la fanw fɛ u ka taa fara ɲɔgɔn kan kuruba kelen kɔnɔ n'o a bɛ fɔ o ma autogare Bɔsiriki o bi kɛ sababu ye min ye makama ani yiriwa tɔ ka jiden jɛma a n'a lamini Bɔsiriki b'a ye k'a fɔ ayiwa sɛnɛkɛ jamana don o tɛmɛnen kɔfɛ min ye jɛma ye Bɔsiriki i k'a dɔn a bɛ danger la min ye Mali ani Mauritanie fɛn caman bɛ n'a sira fɛ wa mobili caman bɛ tɛmɛ sira in fɛ o de la gouvernement ye tabalen gosi sugu bulon in maa min gɛrɛtigɛla la o de ye commerce général Fode Kulubali miliyari 1 ani miliyɔn 240 ani kunbɛn Bɔsiriki k'a dɔn hors taxe a ko min ye baara in ye min ye Kulubalikɛ ye a bɛna baara in kɛ ka bɛn tile 300 ma Bɔsiriki k'a dɔn nin hakilina in taara gouvernement fɛ a ko wari ni nafolo minnu n'a bɛ bɔ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ maa ka wari tɛ koyi nin bɛɛ lajɛlen de bɛ fara ɲɔgɔn kan Bɔsiriki jamana bɛ nin nafolo kasa bi baden bɔra jumɛn ye ni jamanadenw ka dɛmɛ tɛ o tuma min kɔni ye jɛmakaw ye Bɔsiriki k'a dɔn autogare kura min ye ayiwa sangasojanw ye feerekɛ yɔrɔ si yɔrɔ Bɔsiriki k'a dɔn bɛɛ lajɛlen bɛ bɛrɛbɛn yɔrɔ min nin bɛɛ lajɛlen bɛna jɔ nin projet ba in kɔnɔ min ye taamadenw ye olu bɛ lafiya hali ni su korila walima mobili kɔni dɛsɛra Bɔsiriki k'a dɔn i na taa yɔrɔ sɔrɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako wula karamɔgɔ dɔ tun kɛra soir de Bamako ko ni Ala bɛ fɛ ka wulu ta tiɲɛ a bɛ joli bɔ a kuncɛ la ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko les échos Mori Keyita nin y'a ka fasiri ye o ko don kɛrɛnkɛrɛnlen k'o ta diɲɛ kɔnɔna na k'o kɛ ji ka don ye n'o ye journée mondiale de l'eau ye anw ka jamana nin ɲinɛnsan ta a ma to kɔ a la kabi ko in daminɛna jamana sendenw bɛ a la wa min ye ɲinɛnta fana ye a wulikajɔw a n'o fɛɛrɛw o dabaliw tigɛlen don n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ san o san min ye marsikalo tile 22 ye o bɛ ta k'o kɛ don kɛrɛnkɛrɛnlen k'a to a da ko journée mondiale de l'eau jamana ɲɛmaaw olu fana bɛ wulikajɔ kɛ an ka ministre min n'o ɲɛsin bɛ jiko ani kuranko ma ale fana bɛ jɛn ka i fori ka bɔ a ka jɔyɔrɔ kɔrɔ k'o di a ka cɛkɛda bonda min ma o de ye direction nationale de l'hydraulique ye o ni a dɛmɛɲɔgɔnjɛkulu n'olu de ye waribɔlaw ye i b'a ye sa k'a fɔ kununko wulikajɔ o sɛbɛkɔrɔ sabatila o sabatilen kɔ an ka dunanjigiso dɔ la faaba kɔnɔna na n'o ye Bamakɔ ye min ye kɛnɛ kɔni a sɛbɛkɔrɔkun denbayalen don k'a sabu kɛ min ye nin hakilina ye ni jiko kuma kɔni fɔla i b'an balakaw ko fɔ olu bɛ sɛgɛ ani kɔlɔbɛ min kɛ ji sanuma sɔrɔli la dugujansiraw taamali la o ko n'o ko kɔni wulila ka jɔ bɛɛ lajɛlen de kan ka ye o kɛnɛ kɔnɔna na ɲinɛnta kuma bɛ na sigi ko min dala i b'o dɔn wa ko gilasikuru olu b'a la ka yele diɲɛ fan minnu fɛ fɛɛrɛ ka kɛ joona bawo ni gilasi ninnu yelela wali neji ninnu n'o ye gilasi mugu ye n'o yelela a bɛ kɛ sabu ye kwaji bɛ yɔrɔ minnu na a bɛ woyo ka na don o kwaji ninnu dilan wa n'a yelenna ka don o la a kɔni a kasara Ala de bɛ a dan dɔn n'o fana tɛmɛna ka bɔ yen anw fana ka babolo minnu bɛ anw bolo yan n'o ye dɔ ye fleuve Niger ye o kɔni nɔgɔjugu sugu bɛɛ lajɛlen kɔni b'a la ka yaara ka taa o kɔnɔna na min ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye o bɛ se ka kunbɛn cogo min na nin n'a ɲɔgɔnko hakilinaw de talen don ɲinɛnsan n'o ye édition
2025 wasa min ye kuma ye o ka kɛ a ɲɛsin a kɔrɔfɔ ma hydraulique ɲɛma n'o ye Seku Jara ye a kɛlen ka kuma ta a y'a jira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen naba bɛɛ lajɛlen ka fo wa min ye nin hakilina ye a kɛnɛ a sigili la bɛɛ lajɛlen de kɔni kan k'i hakiliw jagabɔ wasa min ye ji sanuma ye o ka se ka sɔrɔ ka di maliden kelenna bɛɛ lajɛlen ma wa gɛlɛya bɛ fan minnu fɛ sanuya ni bɛsɛya an k'o sabati zango ji tɔni min bɛ an bolo o ka se ka don bala cogo min na wa a y'a jira fana k'a fɔ min ye anw ka nin wulikajɔ ninnu ye k'a bɛɛ lajɛlen dɛ bɛ fɛn min na i bɛ o dɔn wa waati yɛlɛma kɔlɔlɔ n'an k'a ma ko les conséquences du changement climatique changement climatique n'o ma lajɛ ni hakili ye n'o ma lajɛ ji ɲɛma jɔlen na waati ni don nataw kɔnɔna na i y'a mɛn i bɛ kɔlɔn sen walima i bɛ forage sen ji de bɛ dugu jukɔrɔ waati yɛlɛma de bɛ na nin bɛɛ lajɛlen ba n'i y'a ta k'a lajɛ ale kɛrɛfɛ i b'a ye k'a fɔ maa wɛrɛ fana tun bɛ yen min sɛbɛkɔrɔ kumana an ka sigida lakanali o fɛɛrɛw kan wetland international ka ciden min bɛ anw ka jamana kɔnɔna na n'o ye docteur Karonga Keyita ye o fana y'a jira k'a fɔ jiw nɔgɔli ka taa se fiɲɛw nɔgɔli ma o de bɛ kɛ sababu ye k'an ka bana caman bɛ yen ni ka o kolokolo wa min ye anw ka cikɛ siraw fana ye ci ka se k'a boloda hakika yɛrɛ la min ye bagajiw ye olu sen kana don a la kosɛbɛ waasa min an ka kɛnɛya ko ye o ka se ka basigi ale y'a jira k'a fɔ min ye ale ka cɛkɛda ye n'o ye wetland international ye o kɔni bɛ wulikajɔ suguya bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛnnen na an ka damabɔla minnu bɛ yen n'olu kɔni kɛlen bɛ ka dragage kɛ o sinsin bere ye an ka babolo ninnu sanfɛla la k'o taabolo min filɛ ko jamana ɲɛmaaw k'o ka kɔfilɛ kɛ o hakilina ninnu na o bɛ se ka kɛ sababu ye k'an ka kɛnɛya ni k'a jidi k'an kisi waati ni don nataw la nin ye kosɛbɛ sɛbɛnna y'a salo ka bɔ les Echos kɔnɔna na Mori Keyita a ka fasiri don ni maa kɛra hakilima ye i bɛ jɛguwa ni sogo ɲimi k'i fa la tewu ka sɔrɔ i m'a kolo kari wagatini n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dugulenw k'u da kɛnɛ kan a bolo ko siɲɛ 160 80 ani siɲɛ 7 rédaction n'i y'o mɛn sɛbɛnnikɛlaw fɛ yen bɛɛ u bɛɛ lajɛlen jɛra k'o sɛbɛn wagatini nin ye mun mun ye bɔsi ndigila ye min ye ayiwa Korowari-kaw fɛ yen Buakɛ wagatini k'a dɔn Korowari jamana an ka maliden caman kabini diɲɛ kununko a caman i k'a dɔn u bɛ Korowari wagatini nga min kɔni ye Ngi Tunkara ala k'a hinɛ Ngi Tunkara i k'a dɔn ale tun bɛ Buakɛ a bagena ye ka mɔ ye maliden don wagatini a bɛ taa ka saki kɛ i k'a dɔn Mali ani Korowari ni ɲɔgɔn cɛ wagatini k'a dɔn Ngi nana fatu a karabu maa dɔn a ka lamɔden dɔw bɛ yen olu de filɛ ka fara ɲɔgɔn kan a halaladu ka na sɛbɛnkolonw dilan Bamakɔ yan sariya sɛbɛnw ani kiiri sɛbɛn k'olu bɛɛ lajɛlen dilan bɔtara k'a kalama k'a bɛn nkalon don jɔni don Mamadi Tunkara ani minnu bɛɛ na fɛnw ka magan ani Sheikh Tuwabu ninnu bɛɛ lajɛlen ye Tunkara ye wagatini i k'a dɔn maa min y'u ladon k'u lamɔ u filɛ k'u ka dugukolo den daraki wagatini a ye den minnu wolo ka sɔrɔ u t'a kalama jɔni y'a san i b'a dɔn maɲumanya de bantɔla don ka maninfin ɲinini ladon i ka so wali lɔkɔliden b'a fɔ an n'a ɲɔgɔn ko ka aw bisimila i ka so n'an tora ka se sɔrɔ an ka gɛlɛya dɛ an ka ɲɔgɔn ko kɛ lɔkɔlidenw aw ani e yɛrɛ u b'o fɔ lɔkɔliden ka kaye bilala so o so kɔnɔ a ka veste tɛ dulon ye mais min fana bɛ kɛ lɔkɔliden n'a ka kalan waati o fana lɔbɔ b'a t'o fɔ mɔgɔ bɛ ɲinɛ o de kɔ wagatini sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ko in kɔni hadamaden kamana gan jɔnni fana taara nin yɔrɔ in san ninnu bolo a bɛ ta a yɛrɛ tɛ dunan ye wagatini i k'a dɔn o ye Isa Kamara tɔgɔ dɔ ye a bɛ misiriw jɔ o sebaba ye a bɛ Buakɛ wagatini a ko nin ŋanamu in fanga bonyana fo k'a fɔ k'a to ten a ko k'a sababu kɛ mun ye min ye awa Sheikh Turadu Tunkara wagatini ale yɛrɛ de bɛ nin fɛn bɛɛ lajɛlen kɔfɛ nkalon kɔni a b'a don ɲa dugusɛjɛ nkalon wagatini a ko wulikajɔ ni jateminɛ nana bonya sabula min ye Ngi ye ale fatura san 1987 Buakɛ wagatini a fatulen denmuso kelen de tora a kɔfɛ min ye Ɲagale Tunkara ye o fana fatura wagatini Ɲagale mun bɛ taa ka segi la i k'a dɔn Bamakɔ ni Korowari ni ɲɔgɔn cɛ a halaladu bɛ yen lamɔden minnu b'a bolo wagatini ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ du kɔnɔ lamɔden ninnu ye jɔnni ye olu laban de nana fara ɲɔgɔn kan ka bɛnbɛn bɛɛ kɛ u y'a dɔn a musokɔrɔba in fatura min kɛ min ye Ɲagale ye wagatini u filɛ ka boli biribiri ka Bamakɔ bolo da u bɛ kow ɲɛdɔn wagatini ka n'u yɛrɛ kɛ Ngi Tunkara o tiɲɛ taba ye wagatini k'a dɔn ka na sɛbɛnfuraw dilan sɛbɛnfura minnu b'a jira k'a fɔ olu de ye tiɲɛ tabaw ye ka na o yɛrɛ de don jugement d'hérédité u nana o de kɛ
o nana o kɛ bon c'est que hali o jugement d'hérédité min kɛra u fɛ bon c'est que k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen nkalon sabula o ɲinina de k'a ɲini yalima nin kɛra kiiribulon jumɛn kɔnɔ fɛn minnu kɔni bɛ sɛbɛn in kan bon c'est que k'a dɔn ko commune 4 na u nana kiiri in kɛ yen asafurula commune 6 na u nana kiiri in kɛ yen bon c'est que kana sɛbɛnfura bayɛlɛmanenw ani nganamu ni nkalon bon c'est que k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen nkalon ayiwa ni ka t'u kɛ min kɔni ye ɲagalen Tunkara ka du bon c'est que ka sin o salo ten haraba sɛbɛnfura kunfɔlɔ min dir'u ma u nana yɔrɔ min Buakɛ u sina ka taa yɔrɔ in feere Isa Kamara tɔgɔ dɔ ma o ye jagokɛla ye nafolotigiba don o yɛrɛ i k'a dɔn kɛmɛ ka misiriw ni fɛnw caman jo yɔrɔ min bi feere $200,000 n'o feereli ma $7,000 e yɛrɛ tɛna sɔn k'a dɔn ko fɛn dɔ bɛ yen Bɔkasiriki nka min ye Isa ye ale fana ye Ala minɛ k'a ka nafolo $7,000 don o don o yɔrɔ bɛɛ o fana sina ka wuli ka jɔ boloda bɛnkan don ni ɲɔgɔn cɛ o sina ka taa du in ji ten ko gɛni sɛbɛn b'a maa ma bi so in kɔnɔ hali kasi ka taa cɛ gɛti den minnu bɛ yen sa ni olu kamana ganna olu nana ko in ɲɛɲini sa k'a ɲɛdɔn i bɛ se ka kɛ kɛcogo jumɛn na an ba ka du ka na an gɛn ka du ci Bɔkasiri ko olu nana wuli sa ka ɲininkali kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka na ye k'a fɔ min kɔni ye nganamu sɛbɛn damanda de farala ɲɔgɔn kan ka na kiiri lankolon kɛ kiiri min sen da ju la i k'a dɔn ka n'o kɛ Bɔkasiri k'i k'a dɔn tribunal grande instance commune 6 na i k'a dɔn u nana kiiri dɔ ye min kɛra Mohamed Seydou Seni fɛ a bɛ n'a fɔ i k'a dɔn sɛbɛnfuraw de nana bayɛlɛma ka t'o k'olu ta ye Bɔkasiri ko yɔrɔ bɛɛ u fana bolila ka Bamakɔ sɛgɛrɛ ka na sɛbɛnfura ninnu lajɛ ka na woloma k'a dɔn k'a fɔ nkalon don u sɔrɔla ka ayiwa u yɛrɛ sɔrɔla ka t'u ka ŋaniya da bɔgɔ jɛnnen kan a ko an bɛ don min na ko bi Bɔkasiri ni kiiri kunfɔlɔ kɛra filanan kɛtɔ ka dɔn in ɲɔni ka bɔ yen i b'a dɔn a bɛ mɛn a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ kiiri kunfɔlɔ min kɛra dɛ u nana kiiri min bayɛlɛmanen min da k'u tɔgɔ don la dɛ Bɔkasiri o de ayiwa Lɔmp Alfred Kulubali Bɔkasiri ko o ka ayiwa kiiri dɔ de bɛ yen min ye jugement d'hérédité u nana o papier de bayɛlɛma ka t'o k'u tɔgɔ la a ko gɛlɛya ka sɔrɔ ka taa n'o papier Abidjan an ye nin kiiri in kɛ Bamakɔ kiiri sɛbɛn bɛɛ filɛ olu b'o dɔn wa Bɔkasiri k'i yalɔ olu ka b'o kalama ko jamana ka kasew ni fɛnw b'a olu taara ambassade la ka t'o ɲininkali kɛ yanni wulikajɔ ka boloda a ɲɛ ka dɔn karaw Bɔkasiri k'i k'a dɔn Isa Kamara tɔgɔ in sina ka yɔrɔ san ten $7,000 dasu la wa yɔrɔ in dasu kɔni $1,200,000 fɛ awɔ Bɔkasiri an bɛ don min na ko bi min kɔni ye ɲagalen Tunkara denw ye diɲɛ tabaw lakika wari ko tɛ dɛ Bɔkasiri nin kɔni gɛn bɛ gɛlɛya min ye ka s'u ma u kɔni kɛlen bɛ k'u dama kasi Ala la k'u dagama kasi Mali faamaw na Bɔkasiri ministre de la justice jamanakuntigi wulikajɔ ka boloda sinon Bɔkasiri k'a dɔn nin ko in dan bɛ se u ni ma nganamu ɲɛma ni Ala Bɔkasiri ka taa nin ko in da k'i sɛgɛrɛ i k'a dɔn nin ko in ti bɛn kuma tɔ bɛ kɔfɛ o nin kun ye sɛbɛn ye ani min bɔ la révélation kɔnɔ ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan karamɔgɔ dɔ Tunkara la révélation ne y'a bila ne bɛ segin ka la révélation ta n b'a ta fari ATD nin y'a ka fasiri ye Amadu Tijani Dansɔgɔ don ale don ATD kɔni ye Amadu Tijani awɔ ayiwa min ye an ka sanayɛlɛ kalanso min bɛ yen ni an ka ma ko école nationale d'ingénieur n'a to a dan bɛ Ala ma hinɛ an ka cɛkɔrɔba ɲuman na Abdramane Baba Touré an ko ko ENI ABT n'i y'a lajɛ olu ka laadala ɲɔgɔn ye min n'o b'a kɛ sanga n'a ka waati waasa baara minnu bɛ boloda u fɛ san kɔnɔna na ni san yɛlɛmana ka se ka maanifinw wele minnu bɛ yen n'olu da bɛ ekɔli a taabolo finman n'a jɛman na k'u wele k'u sigi kɛnɛ kɔnɔ baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɔra ka kɛ alamisa tɛmɛlen matukalo tile 13 san 2025 kɛnɛ bonya minɛ kun t'a mɛn ka di an ka minisiriso ma minisiriso min n'o ɲɛsin b'an ka sanayɛlɛ kalanko ma ka taa se min ye ENI ABT o ɲɛmaaba n'o ye docteur kɛlɛtigi Dawu ye wa n'i y'a lajɛ administrateur caman olu kɔni kun n'an bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na ka kɛnɛ ni k'a dawulatigiya wa n'i y'a lajɛ min ye ɲɛfɔliw daminɛlen i b'a ye k'a fɔ docteur kɛlɛtigi Dawu ale min ye directeur général ye ENI ABT o to a la a ye bonyamasegin ta ka ɲɛsin maa welelenw ma k'a jira k'a fɔ u filɛ kɛnɛ min kɔnɔna na nin ye lakɔliso in a jɔyɔrɔ ka bon Mali ka ɲɛtaakun sira caman na wa n'i y'a lajɛ fana min ye taabolo caman ye olu kɔni cadre u caman de tɛmɛna ENI ABT in kɔnɔna fɛ n'o ye école nationale d'ingénieur ye wa n'i y'a lajɛ fana min ye ENI ye jɔn ko Ala jamana ka foroba lakɔliso don min kɔni a bɛ lakɔlidenw ka kalan ta ka u sɛgɛrɛ min y'an ka sanayɛlɛ kalanso ye n'an k'a ma ko cursus
universitaire wa ni dilala kalana walma yema kore ye cadre jamana ga furba cakeda dola ni ya la yini ki be na kala ke no dafale kalaw ye ni abete ko na no école nationale d'ingénierie ubaye ka fo yamori abe dima yera ga service ga yamori soro le ko fe ibe na kalaw ni ka obuloda no tebe na ka boy ibaye fona ka fo aye tabulu chama mana aya jira ka fo mi oluga kalamlo no eni abete ube kalambulo fara chama de bulo dambe akonnana mi be se ke sababa ye jamana nyeta kuna wati ni do na to konnana ale ka korofo bale baye ka fo ministry no yanga sanale kala soyi école fait mi ministère de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique o ka ci de mi ngbe kena kono o fana korofota aya jira ka fo mi école nationale d'ingénieur Abdourahmane Baba Touré mi eni ko jongo ala ko abe fo barola yelama munu fana bulo dambe aka kala bulo da chukula abe fo ola bo abena ke sabu malikura mi nambe o nove ani ningura mi namba fe ko fie mali resana ele kalanzo la kere nyala mi eni ko nai ka se ko baro ni ko haglino ni ko bela jile ni ka o sinji aya jira fana ka fo hagin nanjigi mi yeni logol so ye mi shara bolo do no ye loi do ye loi numéro 12 043 mi no tala no baro l'état ani woro do 2012 ka sega ni eni abete ni ka shigi singa ka yelema ka ge furba chege dai bulu mi bulu fara na bulu fara ka cha ko sebe wa mi ya ta ka laje mamunu munu be boy ibe odonwa mi énergie e loy o mo be kalai ka ta se anga dugu jogoro na fulo ko no ye géologie e mini o mo be kalai mi onga izini ko ye foka ta se génie civil ma ni bela jele mo be kala ke ini abeti o konna ni ngo sebe so mina ya salo ka bo la révélation e konna na atd aka fadre bo sere ki be bolo ko kado mi boni sebe ni sebe mi nuka ba aujourd'hui bi ejuma ya nga ta nai bo sere ki ni ya bolo ko shiye keme nani biduru ani fly mi nye alhaja abe haidara shiruke ni ya ka sebe ni bo sere ki ni bela jele jena ki tanu mi nye ika faso yi bo sere ki minu nyere bi ka bara nyedo ni no lu kalangele ga nolu fana yi tanu bo asiri ki kado tanu sera dana jere jakulu minu ka ba ko fa foa au des forums des administrations fiscales ouest africaines fa foa bo asiri ki kado nunu bela jile ma kala nimba ma lako donimba bo asiri ki uye lettre ke kanyeshi Amadou Fall Jangama bo asiri ki kaso ke akera directeur général des impôts bo asiri ko lu sigile kundu nai uye kala de kenyo envers mi nye lembo ko ni wari soro to nyuma jamana kono olu de o kala ke nyuan ve o bi jekulu kelena mi ndo de ko forum administration fiscale ouest africaine bo sri ki kado Amadou Jangafal olu ba don kala mi mbala aye dani mingo olu la ko to lokolla bo sri ko olu ba do ka for do bleje a sebalite lembo nyemaya anoke ko andi so jaledu Jangafal andaledu ala ka fo taraka bla wa ika jamana lembo kuna e jongwala ino jore ngaka doniya mimbila kala mimbila ani majigi ani koloniya mimbila jo ko ala ambado ka fo ina do fara ika jamana soroka ika jamana nyetaka o kuma onga duwudo ananga aywa tamni ubeka nyeshima awa Amadou Fall Janga waga sirigi ako ma gwanga tika ke impôt directeur abi doniya chama ngofo abi majigi chama ngofo waga sirigi kan nafulo nyini ka bla jamana ka wande ko na ka jamana de mogonye wari kasabi doni vanata koy wasi ni nyuana milliard kasabi chamande fo ka soro de jongwala iya doniya uke iya kalaunge wasi ke ako minye na hakina ye abu fo ku wali mando ku tanu wasi be ale dale do ala ka fo mi woni deme farafina ni nyuanje mi se ka to ika do jamana u bele jele bi bo nogola janga falu ko akuna hakilno di nyama mi ba to ale reka bare mbinye mi nye hakilu ye o farala nyuanga ninga asido bo asiri ka do jo ko ala ako mi nye wuli ka joy jamana nyeta atile do jamana de kelengeli na bele jelena ni mi nda do sera onafo ni munye sebani anye mi mbo aujourd'hui kono aka bi fol karamo aka bi bolla ego ko foli du votew amadizigi demande du votew wati icho sa ay ma dara na dandigal werata e kana siga ndoko bala to go beti wati
bɛ bolo bugɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma soir de Bamako o Bamako wula maa min y'a sɛbɛn Yusufu Konate Simbo ko i k'a dɔn directeur général des douanes maliennes inspecteur général Amadou Konate a tɛ tɛmɛ ko la k'o ka dɔgɔn ni nafa bɛ fɛn o fɛn la min bɛ se ka jamana yiriwa ka jamana ɲɛtaa sabati nafolo ka sɔrɔ ka bila Wagande kɔnɔ Amadou Konate ko Boubacariki i k'a dɔn silamɛba nin zongolo in na daba ye Sunata ye sabula ale bilalen bɛ ca min na Boubacariki ni maa tanu na fɛn na ka ban i kan k'i jija Boubacariki wari k'a ɲini ka bila Wagande kɔnɔ jamanadenw ka hɛrɛ sɔrɔ jamanadenw ka lafiya sɔrɔ jango ɲina dɔ fara bɛ nafolo sɔrɔta kan min ye miliyari 800 ye Boubacariki sɛbɛnnikɛla ko o bi sɔrɔ cogo min na foyi t'o se maa ma baara kɔ ani jateminɛ i y'a dɔn baara o baara n'a bɛɛ Boubacariki a tɛ se ka kɛ ko fiɲɛ t'a la nka fiɲɛ in ka dɔgɔya directeur général ka hakilina de y'o ye Boubacariki ni solila kabini fajiri ko Alahu akbar n'a bɔra misiri la Boubacariki a b'i kun da cakɛdaw kan wa natɔ t'i sara maa na dɛ a kun de ye kana dɔn mɔɔw bilalen bɛ min ni min na n'a bɛ kɛ ka ɲɛ Boubacariki kana tiɲɛ yɛrɛ dɔn i k'a dɔn baarakɛlaw f'u jaba ala la ntɛnɛn don marsikalo tile 18 min ye directeur général de la douane Boubacariki k'a dɔn a bɔ misiri la o yɔrɔnin bɛɛ i k'a dɔn douanier ka lamini min bɛ falajɛ a tɛna ka na suuru ten Boubacariki k'a dɔn dɔw ɲɛ kobali ɲɛ b'a la dɔw bɛ don olu ɲɛ b'a la caman ko kuma nin ka di wa Boubacariki k'a dɔn yɔrɔ bɛɛ min ye douaniers u ka kolo sinsin yɔrɔ n'o ye ayiwa service douanier stratégique Boubacariki kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minnu bɛ ayiwa contrôle du transit la ka taa se gestion des régimes suspectifs min ye fraude ye BCT BRE DRLF Boubacariki a ka ca nin cakɛda ninnu bɛɛ lajɛlen ye nimayɔrɔ ye Boubacariki ni baara bɛ k'a kɛcogo la n'a bɛ k'a waati la Boubacariki gɛlɛya ani ɲɛtaa minnu bɛ ka se k'o dɔn sabula n y'a ye ɲɛna siɲɛ kelen o ka fisa siɲɛ tan a ka lakali ye Boubacariki k'a dɔn a tɛmɛna yɔrɔ o yɔrɔ min kɔni ye hakilijigi ye a y'o kɛ baarakɛla jango douaniers majigin bonya Boubacariki k'a dɔn ani baara ɲɛdɔn o de bɛ kɛ sababu ye an ka danni kɛ o de la Boubacariki a ye kangari caman da ka kunnafoni caman da fiɲɛmisɛnnin minnu bɛ yen n'a y'o ye Boubacariki a y'o fana kangari da direction générale des douanes an bɛ donni minɛ ko bi min ye DG ye Boubacariki a ti sɔn a ko ye sabula jamana kɔni kɛlen bɛ ka donni min d'a kunna donni saniyani Boubacariki k'a dɔn maa ɲuman donni o ɲunba o ye ala ye sɛbɛnnikɛla ko ayiwa n'i y'a ye douaniers ye fɛn bɛɛ kɛ ɲina u ye danni kɛ ka tɛmɛ caman dɔrɔn foyi ma s'u ma jija ani hakili jagabɔ ko nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako wula karamɔgɔ tun kɛra Bamako wula ne o bila ni tɛgɛ don ne sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko la différence hebdo différence hebdo Isa Kaba Sidi be ni y'a ka fasiri ye Isa ko min an ka cɛkɔrɔba min n'ale fatula marsikalo tile 18 san 2025 n'o ye Bubu Etigal Sise ye min ye Ɲamana Garabali o ɲɛmaaba kun don cɛkɔrɔba yɛrɛ bɛ fatu donni min kama a si bɛ san 70 la maa min n'a bonya bɛ ni danaya belebele dan bɛ a kan fulaw yɔrɔ jamana yɛrɛ kɔnɔna na n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ i b'a ye k'a fɔ maakɔrɔ ale kɔni k'a nin bɔ mototigi maa fila moto sanfɛ olu kɔni de y'a dɔdɔli masa a bɛna se waati min na a ka so da la olu kɔni nana moto de banabere mobili ɲɛsa maa kelen jigin na marafa bɛ o bolo kunkanɲɛ 3 o y'o kɛ cɛkɔrɔba la cɛkɔrɔba kɔni kunkanɲɛ 3 sɔrɔlen kɔ min y'a ka chauffeur ye ka taa se denbaya maa tɔw ma olu ye wele bila ɲɔgɔn ma k'a ta k'u bɛ taa n'a ye hôpital du Mali la i b'a ye k'a fɔ a ko kɔni ala y'a ka baara kɛ nka n'i y'o ko ninnu bɛɛ lajɛlen lajɛ maa dɔ kɔni bɛ yen ko siga kɛn bɛ o la n'o ye Seku Eboli ye Seku Boli ale ye chargé de mission ye ministère de la réconciliation nationale la a jirala cɛkɔrɔba masurunyamaw ni a denw fɛ k'a fɔ ko maa ko fɔ ye k'ale bɛ cɛkɔrɔba ka faali ko k'a bɛ dɔ dɔn a la o kɔrɔfɔ bɔ ka bin i b'a ye k'a fɔ min ye ko baw ko min ye Seku Boli yɛrɛ ye ko cɛkɔrɔba ani Seku Boli fɔna ɲɔgɔn kɔ min ye octobre kalo dɔ tile 23 san 2024 wa o sɔrɔla fɛn min fɛ i bɛ o dɔn wa a fɔra waati min na jamana ɲɛmɔgɔw fɛ an ka
aéroport attaqué ko k'a fɔ ko min y'an ka garabali minnu bɛ dugu caman cɛ dugu ɲumayɔrɔw la olu bɛɛ lajɛlen ka salo ka bɔ u sigi yɔrɔkɔrɔw la ka taa n'u ye fan wɛrɛ fɛ maa kofɔlen n'o ye maa fatulen ye n'o ye Bubu Tigal Sise ye a donni kama Ɲamana garabali o sigibaw to a la ale y'a jira k'a fɔ ko jɔn ko Ala olu ka bɔ u nɔ na k'a fɔ k'u bɛ taa yɔrɔ kura la k'a ko k'a bɛ kɛ gɛlɛya ye e ko o de ma taa wolo maa dɔw kɔni nana cɛkɔrɔba kɔni salo ka taa n'a ye tile damadɔ ka sɔrɔ k'a labila wa o bɛɛ lajɛlen kɔni somɔgɔw y'a jira k'a fɔ min ye Seku Boli ye k'a bɛ nin ko bɛɛ lajɛlen kalama Seku Boli ale fana sɛbɛkɔrɔ kumana a ko min ye octobre kalo ye san 2024 ko bin taara kɛ terroriste taara bin dugu dɔ de kan n'o ye togoda dɔ ye k'u ka misiw n'u ka fɛnw bɛɛ lajɛlen hɛrɛma fɛn fɛn bɛ yen k'a bɛɛ lajɛlen cɛ misi minnu cɛla o de nana ye Ɲamana garabali kɔnɔna na awɔ village min cila terroriste fɛ ko misi dɔw de cɛla terroriste fɛ village cilen kɔ o misiw de nɔ bɔla dɛ o nana ye Bamakɔ yan Ɲamana garabali la o kɔrɔfɔ min bɔla ka bin o kɔni kabi o don fo ka na se cɛkɔrɔba ka fatuli ma ale ni Seku Boli jɔn ko Ala o ma se ka ji da ɲɔgɔn tigɛ hakilinaw fɔna ɲɔgɔn kɔ wa min ye wulikajɔ ye somɔgɔw n'o ye cɛkɔrɔba n'o ye fatulen ye cɛkɔrɔba somɔgɔw kɔni wulilen bɛ ka jɔ sa ko min ye Seku Boli ye ko Seku Boli k'a bɛ cɛkɔrɔba ka faali kalama Seku Boli ko a ka nin hakilina mun filɛ nin ye ko min ye misi ninnu ka nɔbɔ ka na ye Ɲamana garabali kɔnɔna na Bubu Tigali ka danganiya kɔnɔ ko jɔn ko Ala ko maa dɔ fana bɛ yen min wulilen bɛ ko a bɛ garabali yɛrɛ ko o tigiya bɛ muso dɔ bolo o fana kun wulilen bɛ cɛkɔrɔba nɔfɛ ko nin bɛɛ lajɛlen de kan ka lajɛ jiɲɛma jɔlen na ko bawo ko cɛkɔrɔba ka tali min kɛla ka tunu n'a ye ko kun ye SOE mɔgɔw ka sɛgɛsɛgɛli ye wa ko sɛgɛsɛgɛli jɛkulu dɔ sigi bɛ sen kan k'a ko bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ ka bɔ ɲɔgɔn na k'ale bɛ min fɔ cɛkɔrɔba somɔgɔw ye tiɲɛ don n'aw ka maa fatula nin cogoya in na tan bɛɛ lajɛlen dusukun bɛ kamigami ko nka ko n'a ma ɲɛji jiɲɛma jɔlen na n'i taara ba maa dɔ ma k'a fɔ k'o de y'a kɛ k'a sɔrɔ nɔ tɛ a la hali n'a sɔrɔla a n'o tigi tun man di k'a to ɲɛnamaya kɔnɔ ko jɔn ko Ala ni ko jaabiw nana bɔ ka ben k'u bɛ sɔn ka maloya caman sɔrɔ nin ye n ko sɛbɛ min y'a salo ka bɔ la différence hebdo kɔnɔna na Isa Kabasiri bɛ yen bon an ka siriki waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila kɛlɛ an ka siriki i k'a dɔn min ye Ahmed Jakite ale tun bɛ jaw la min ye Gibson Control ale tun bɛ kumakanw na k'o yɛrɛkɛ wa siriki n'anw wulila sisan min ye flash ye n'o ye tubabukan duman ye i k'a dɔn i ka hawa bɛ n'o fɔ i k'a dɔn n'o ye kunnafoni surumaw ye o do kunnafoni teli kunnafoni teli flash n'ale y'o tubabukan jɛlen fɔ Burapele n'a jɛɲɔgɔnw olu bɛ sɔrɔ ka don safuru la bi ye juma ye n'a bɛna kɔnɔ bi ye nɛnɛ de sogo yɛrɛ e ko tile 25 tɛ bi 25 cogo di o tuma i tɛ siran ala ɲɛ wa joli do sa bi ye marisikalo tile joli n da hakili t'a la bilen o an kɔni an bɛ 20 kɔ la 20 kɔ ɔ 5 kɛ a m'o sɔrɔ ala k'an s'o ma ami 21 ni ma fili fitiri da fɛ min ye Usaz Bare ale bɛna sun tigɛ waati kuranɛ haya kulu gɛlɛn k'olu dan tulo kan wakasiri k'i k'a dɔn n'o y'i bɔ a la su araba su minuit ka taa se fo fajiri suguri duguma Usaz ni kalandenw bɛna ayiwa kumaso in kɔnɔ min ye kuranɛ hayaw ye ani sanu ɲumanw ani ko ɲumanw olu dan tulo kan ni ala ni kira sɔnna a ma wakasiri k'i k'a dɔn ntɛnɛn a n'a ye kɛnɛ kan ka sɛbɛnkɔrɔw lakali laban na dɛmɛ sa a bɛ kɛ cogo di a bɛ kɛ cogo di a bɛ ka siran seliji ni musakaw ɲɛ ka bɔ n b'a ka siran ɲɛ maa man ka siran o ɲɛ dɛ salimafini an bɛ nin sunkalo in na nin sukoroko ni nin nɔnɔko salimafini bɛna don o la sogoko bɛna don o la nasɔngɔko bɛna don o la nasɔngɔko kɔni ye wajibi ye o n'i kɛra denbayatigi i bɛ nasɔngɔ bɔ wajibi e dun ko cogo di o bɛɛ bɛ sɔrɔ jamana dun gɛlɛyalen don ayiwa Asimu ni i cogo dɔn ne bɛ sɔn ka taa kuluba han i ka t'i deli dɛ sira tɛ yen sira fɛrɛ bɛ delilikɛla ŋana bɛɛ lajɛlen ɲɛ a fɔ a ka sabali sa anw kɔni bɛ taa